Alhamdu alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil alamina. Foli ani tanuni an b'o di Alahu taala ma masa min ye bido fara an si kan, ala min ye kelen ye ni filanan tɛ ale ala la. An bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barika da kan sinsinni a tɔgɔ barikama ye, masa min ye kelen ye k'anw kɛ hadamaden ye ka anw kusaya ka tɛmɛ hakaja a ka jɔni danfɛnw kumaba ni fitini a ye anw kusaya n'a bɛɛ munna hakili ɲumantigiya la k'a dɔn ko nin ni kɛta ka kan, k'a dɔn ko nin ni kɛta man kan. A ye nin di e ni ne fila de ma, e ni ne min ye hadamaden ye. A ka kan an k'an janto o la. I m'a ye wa, e y'a dɔn ne y'a dɔn n ka hakilitigiya kɔnɔ ko n ka kan ka muso dɔ ta k'o kɛ n furu ɲɔgɔn ye, nka muso dɔ fana bɛ yen n ka kan ka tɛmɛ o la ni siban ni min bɛ tali kɛ danga yɛrɛ kɔdan na. Kɔdan yɛrɛ tɛ k'i man kan k'i ɲɛ jɔ o la ni o ye i bangebaga ye musoma. O tuma nin hakili dira e ni ne min ma, a ka kan an ka ala fo k'a tanu ani k'a barikada. Alahu taala ye minnu kun tilenna ka faamuyali ta sira kɛ silamɛya ye, an b'o fo k'u tanu k'u barikada. U ka kan k'a dɔn k'a fɔ k'u faden fana tɛ kerecɛnw ye minnu fana hakaja n'u ko k'u ka faamuyali bɛ ɲɛsin min bɛ tali kɛ kira yɛrɛ o ka hakilina olu bila batoli sira ma. Ninnu fila jɛra diɲɛ don min kun tɛ bi ye ka silamɛya k'a tɔpɔtɔ ani ka hadamadenya lataama. Nabila min bɛ tali kɛ n k'a fɔ Seyidina Umaru ka waati, don dɔ kerecɛnw ani alisilamɛw tura ɲɔgɔn na, futinɛ o tɛ ban sigi kɔnɔ. Nka silamɛw ye kerecɛnw u sera u la o don k'u ka egiliziw ci. O don u nana fɔ Seyidina Umaru ye waati min a ko a ye kojugu kɛ, an ka kira ma nin fɔ an ye, a ye segin ka t'u ka egilizi jɔ k'a ɲɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. O kumana nin bɛ anw ka diinɛ de kɔnɔ. Hali ni t'anw ka diinɛ in kɔnɔ i b'a bonya ye. Alisilamɛya fana a b'o de fɔ a ka taabolo la ko n'a y'a sɔrɔ min bɛ tali kɛ silamɛw ni kerecɛnw sera ɲɔgɔn ma tu ɲɔgɔnna kɔnɔ, hali u ka kerecɛn alimamiw u dagalen tɛ silamɛw ka u faga fo n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ na sira fɛ min ye banburu ta f'i n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ bunakun kan. O kuma o fagali o bɛ se ka daga. N'o tɛ kɛlɛ kɔnɔ ko u fagali dagalen tɛ. U ka misiriw n'o bɛ tali kɛ u ka alabato yɔrɔw la, u ka egiliziw olu ti ci. O kuma u ka jiri ti tigɛ, u ka denmisɛnnin tɛ faga. Nin n'a damadanguli i b'a ye k'a fɔ silamɛya hali ni t'a kɔnɔ k'i b'a ka bonya ye nin yɔrɔ la. Anw ka silamɛya ye nin de to an bolo, wa fana anw b'an jigi sɛmɛ nin de la. Nka ka muru ta ɲɔgɔn kɔ, ka bese ta ɲɔgɔn kɔ, anw t'o dɔn alisilamɛya hakaja a tu tigɛbaw. An y'a minɛ ka bɔ minnu yɔrɔ la. Seyidina Ali tarikiw b'a fɔ cogo min a bilara kafiri su dɔ ɲɛ. Maa dɔ tun bɛ cɛ dɔ la min n'a sɔrɔ a kun ma kɛ silamɛ ye abada, wa a kun tɛ silamɛw fɛ, wa a yɛrɛ ma hɛrɛ da Seyidina Ali kan. Nka a denw ye Seyidina Ali kanu kosɛbɛ. Don min a fatura, a denw nana fɔ Seyidina Ali ye ko an fa fatura. Seyidina Ali bilara u ɲɛ fo ka taa fɔ kaburu la. A seginnen kɔfɛ a ka maaw y'a ɲininka ko nin cɛ in ye kafiri ye dugu kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn, munna i bilara a ɲɛ ka taa? A k'a denw ye ne kanu. O kuma i bɛ anw ta ɲinina o, i t'a la o. Maa yɛrɛ bonya kama, o kuma fɛn kumaba bonya bi dɔn o de fɛ. Maaw y'i bonya, i yɛrɛ fana ye maaw bonya. Fɛn sɛbɛ bi dɔn o de senfɛ. Nka fɛn min ko ale tɛ maa yɛrɛ fɛ fiyewu fiyewu, hakilima b'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o fɛn in kanu na ani k'a ɲɛɲini fɔlɔ o fɛn in yɛrɛ ye mun fɛn ye. An ka diinɛ t'o fɛn ye, an ka diinɛ bɛ bɛɛ kanu fo ni min y'i yɛrɛ bɔ a la, wa hali n'i yɛrɛ bɔ a la anw t'i to yen dɛ, barisabu i y'anw dɔ ye wa anw bɛ nata i nɔfɛ don o don k'i kanu ni an ye, ka hɛrɛ kanu ni ye. Hakili ɲuman bɛ ala bolo, ala k'o d'an ma. Juma bi ye juma ye, an bɛna bato minnu kɛ a kɛcogo ɲuman na yarabi ala k'o nɔgɔya an ye, a jaabi cogo ɲuman bɛ ala bolo, ala k'o k'an ye a ka alaya kama. Aw bisimila. Sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛ bi ko n ka olu lase aw ma. Ala kumabaw olu ye nin ye. An balimaw kunnafoni lase sɛbɛnw minnu bɛ n bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na u ye caman fɔ. Nka a bɛɛ n'a ta an balimaw kunnafoni lase sɛbɛnw ye a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jango hakaja jamana kibaruya ko a bɛ se ka walankata cogo min na ACT ale ye min bɛ tali kɛ sɛbɛnnikɛlaw olu ka kulu b'a la. An balimaw hakaja u ye kibaruya dɔw olu cari, kibaruya ninnu bɛ tali kɛ baara kura nataw la u ni u cakɛɲɔgɔnw ka se ka olu boloda ɲɔgɔn fɛ. Sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye ɲɛfɔli kɛ a la. Banque mondiale ka bolofara dɔ bɛ yen dɛmɛko nasira fɛ o bɛna hakaja sefa wari miliyari caman di an ka jamana ma yaasa hakaja an ka se ka an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Kunnafoni lase sɛbɛn dɔw olu ye dɔ fɔ a la min bɛ tali kɛ samɛkaw olu fɛ yen. Den tanganin dɔ kalo 2 bonyanko an balima hadamaden dɔw kɔni di hinɛ
den tangani kalo fila bonyango ka t'i yɛrɛ kɛ a filɛli baa ye ten k'a ba to ko wɛrɛw la dɔrɔn k'a ta ka tɛmɛ n'a ye nka ala ka fɔ an ka polisilakaw ka fɔ jango 14e arrondissement olu ye tɛgɛ d'a tigi ka ten ŋami a bɛ sɛgɛsɛgɛli bonna a kun ka kunnafoni lase sɛbɛn dɔw olu ye dɔ sɛbɛn a la ni ala kumabaw ye n'aw sɔnna ka to aw sigiyɔrɔ la ani ka to ɲɛma dalen caman yɛrɛ bɛ ne bolo n bɛna minnu fara ninnu kan yanni waati ka minɛ aw bisimila. filɛbaw ani lamɛnbaw cɛw ni musow denmisɛnninw fara maakɔrɔbaw kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲantuma foli ni tanu bɛ aw ye aw ni sɛ aw bisimila nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen teliyala an na bita in nun don ni min ye kati marabolo hakaja a kafo ɲɛmɔgɔ n'o bɛ tali kɛ u ka meerilakaw la jango u ka conseiller min ɲɛsin bɛ min bɛ tali kɛ hadamadenya yɛrɛ kungilenna ani ka maaya bila bɛrɛ kɔnɔ sigi yɛrɛ bɛ se ka diya cogo min na a ko min bɛ tali kɛ sariya dɔw la u ye o bɔ ko bi ten ŋami min n'a tɔrɔ a taara nin kalo tile 12 tɛmɛnin na a bɛ tali kɛ mun na sira belebeleba min n'a bɛ dɔn nanzarakan minɛnw fɛ n'a bɛ wele ko route nationale 3 an balimaw hakaja n'a bɛ kati o kɔfɔ an balimaw hakili jigila sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔla a b'i n'a fɔ nin sira in kɔni a b'a ta centre émetteur fanfɛlaw la kɔkɔ plateau an balimaw fɔ ka na bila fɔ kan sunjata walima an balimaw an ka kan militaire yɔrɔ fanfɛlaw la kuma in bɛ tali kɛ o siraba in kan mairie akaja katikaw fɛ yen nɔ u ko akaja nin kalo in tile 12 tɛmɛnen kɔfɛ u t'a fɛ ka mobili si jɔlen ye akaja nin siraba in kan mobili kumaba la jama ta mobili la walima taa ni ka segin mobili la o tuma na u b'a fɛ hakaja sira in kɔni sanga n'a ka waati ye a ka labila taa ni ka segin hakaja o ka se ka ɲɛnabɔ a ka teliya la wa an balimaw o dɔrɔn tɛ sariya in kun fɔlɔ a bɛ o ɲɛfɔ filanan bɛ mun ɲɛfɔ o b'a jira k'a fɔ u jɔli an balimaw hakaja yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla fɛn o fɛn na an balimaw taa ni ka segin bolo kan o kuma o jɔra wa fana ka don k'i ɲɛsin k'an ma walima k'an yɛrɛ kɛrɛfɛ yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen an balimaw mobili wo moto wo bolimafɛn yɛrɛ wo katakatani n'a ɲɔgɔnnaw maa si yamaruyalen tɛ ka don k'a kɔnɔ ka bɔ walima k'i jɔ an balimaw akaja a nɔkan yɔrɔ si la ni minɛna o la e ye sariya sɔsɔ an balimaw mairie ko nin ko ninnu bɛ ɲɛsin transporteurs ma mun bɛ tali kɛ hadamadenw ni n'u bolofɛn na olu tali ala ta kɔfɛ u bɛ to minnu bolo hakaja sotaramaw ni kariw ni bɛniw katakataniw ka taa se telimaniw n'a ɲɔgɔnnaw nin bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ nin hukumu kɔnɔ o de y'a to sɛgɛsɛgɛli belebeleba o bɛna fara ko in kan min bɛ tali kɛ minnu n'a sɔrɔ olu bɛ taa ni ka segin kɛ n'olu yɛrɛ yamaruyalen bɛ dɛ olu yɛrɛ an balima ko sɛgɛsɛgɛliba bɛna boli o bolimafɛnw kan jango e yɛrɛ min yamaruyalen tɛ k'i k'i mabɔ yen na fiyewu o de y'a to an balimaw ko min bɛ tali kɛ kangarida ka fisa wuli ka bɔ n dɔ ma se k'a ye nin ko in a ka ja a dɔdɔdɔli a n'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli o bɛna to a ka jan an ka finitigilakaw bolo minnu n'a sɔrɔ olu larawelen b'a koɲɛ kama olu de bɛna hadamadenw jateminɛ nin kangarida kɔfɛ min m'a sɔrɔ an balimaw hakaja n t'a ɲɛdɔn kɔni kuma tɛ bilen o tuma ni min ka kan o ka da i kan nka yanni an ka se yen u t'a fɛ maliden ka sɔrɔ nin ko in na barisabu kangarida kɔfɛ u b'a jigiya k'a fɔ maliden ye maa hakilitigi ye maa don maa min n'a sɔrɔ hakaja a bɛ hami a n'a bɛ miiri a ka jamana yiriwa la nin hakilina ninnu taara min fɛ u ye hakili jigi kɛ dɔɔni jango jamana bɛ hukumu min kɔnɔ lakana hakaja o ɲinini siraw don jango an ka finitigiw ka dagayɔrɔba min ye kati ye nin an ka se ka jan ka janto a la hadamaden bolofɛn n'i ye valeur min don a la o de bɛ kɛ sababu ye maa yɛrɛw k'o valeur don a la malidenw yɛrɛ ka valeur don u ka kan sunjata la a n'a kɔnɔfɛnw jango nafololafɛn minnu bɛ yen minɛn minnu bɛ yen ani ka taa se an ɲɛ jɔyɔrɔ bɛ ye nin yɔrɔ nin cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka kan ka sɔn jango ka valeur don a la min b'a to diɲɛmaa bɛ se k'an bonya ka da o kan o kuma ko in laɲini ye o ye kati marabolo hakaja u ka meerilakaw ko u d'an b'a la k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen na faamuyali ko ɲuman k'o sɔrɔ nin na kunnafoni Suwa de Bamakɔ ni Nouvelle Horizon sɔgɔmada in na nin bɛɛ lajɛlen kumana nin kan aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw olu ko ten ko kungo kɔnɔ
ambalmo zabade ko ni bela jele ko ni ngadi akaja mimme talike ambalma o mimme talike gonjigi badaw o ngani ya me ko ni ngoni zabande mandi dala ka fo ka paninga pani abuloma ode sura ipangi churugi ka dese abuloma sega ode sura ba fo ko mandi ko kumunedu kuna fon la sebe do bembulo koro min dogo ko nouvelle horizon nyedankura aya dashaka kuma nye chie wa walma kalodu ama tige dawda dala imam Muhammad diko a ambalma akuma fombe o kono dugute sanye ama tige dawda dala ambalmo hakaja akuma fombe kibaru ni ya taka laje anna chugo ana soro sirawla hakaja fedo ba kono ma be se ka misaliya mine mununga o nga kuma nye kuma joli nyewa aw ka mono ne na jede ambalmo kuna fon la sebe ka nyefola Algérie ale mingeme imam Muhammad diko hakaja a jatigiyaye abisan dama dobo hakaja o koni Algérie ni anjela famya baliya do kumbani nyanche baraku na sirafe haklinaw ani kunglinaw ka sirafe o kera sababu ye dun temenu na ku chamangera kuma chamangora ani waliya chamanyere hakaja ulu kera nga kutna nyemingo amalmawo akera tende nyafo mimi talege balmaya kele konina abishishi atemene la sanani fuseni amalmawo umame kele la chugo dundo flanu bilaba nyamfamuya dila barsaba nunu bora barajuru kele kono wulu kele wa musu kele nde deundo o kera sababu ye malini Algérie anana nyamfamu te debe ha amalmo halino maja faden jugu dawye o maja haka ya sigi nyan jugu dawye o te ko jugu ye harama de ma goya ire o de ko jugu ye bisa ngani guyara mawye ibi fasa amalmo o kera sababu ye ni kura chama o fiera ani nyanjela fen chama kumbe bara nyogonya sirafe a amalmo ni kura fiera ola kuma nunu vo no be talike Algérie jamana fama yere la ki bolo flabo anga jamana fama ye gendarme Asimingo ita nyinga che Mali fama folo o fana ya bolo minete ngami ambalmo yeni bola bara hakaja ka damne ni nyanye o kera sababu ye o dugu seje kli demado dro ha ambalmo e ko pangurum belebele ba o mabo Algérie ningi kunda anga jamana kawa anga pangurun jigi kene maw sogomada juna ni fe ubi bali kula wati mi afaru ye ku ka kene labe ko pangurun belebele ba ko be labe na ka ba faka jigi u ka pisika olu ko ni ndabale bana ni mbanguru bora yoro jme joni ye ninji ama ni mi ka bo fa jme fe wati mi bo kono na flila ha panguri na le fle isi chu Mali dugukolo ka wa drapeau min bala no e bandri Algérie hakaja olu ka bandri de bala munu be ko do yoro jafe olu ko oho o kuma ni nye Algérie mawum nato e koy jango u kwala sigidi ambassadeur o kera na le koy o yoro ningele be ha ambalo mi to liganga jamana fama la gendarme Asimingo ita ayeke kumba ubla ku katani ma ku folenga bisimila ka dododo kana bla aka sokono o beta lige u ka ambassade mimbiya o kuma ka bisimila ani fon fe kakan bunyeni karamala ko da aka barsabu ni ma yi don ifana kakan ka do hakaja kele kokoni o ejiai sebeningala ka nyefola o bela jelele ko fe kuna foni ko na sira o fe duguma kuna foni ko munun be no betal ke serve de renseignement na olu fane baraw olu nundu nyamfe anga finintigu ambalmo jago kelaw entreprise u kenyere ni faso taw a ambalmo nunun bela jelebi ka fobe alhamdulillah ko bala ka sigi umine kono o doronte o do na angoro atite me kli demado kan ha ni vona kera kokura bay ambalmo akokoro muna o kan premier ministre min be Algérie o fana de fleka lettre ci anga premier ministre major division Ablay Maiga mbafe enine anga nyanye balmaya sigila manivinya sigila siginyanya sigila ha akaja bara nyanya sigila anga je kakuma o kana ke telephone ci yegoyi ikana anga to duma du nyanve mimi talige Algérie bashi de be enve ikana anga bashi du nyanve ka jisuma mi nyanve o kuma ka balmaya jidi ni ngoni kuma ay ma chaman zalo barsabu do kuma miri abada yeni nyewuli ce ko ni mi seka teme Algérie jamana fama o ali Mali jamana fama do ni nyanje fo kana ke wuli kana ifeya ha ambalmo wi siginyo ya duma ko fo siginyo abi ni beche we kinyi ngami ba se bo akono koro kanika su ofana ya damana mai ambalmo hakaja ni mbela jilebe ka ketta mashiri nyuma ya awni Algérie ni nyanje lala ko sala ba ngono o kuma ni mbela jili ni mami ya taka laje do be ku kunjan safe ka fedo miri de munyoye an wani dine nyama bayin Imam Muhammad diko
an balimaw ɲ'a fɔ kɔnɔ dugu tɛ san ye nka ale bɔra Mali jamana kɔnɔ yan bɔcogo minnu na o dɔnnen don nka a bɔ ni bi cɛ a bɛ nin jamana in de kɔnɔ o min kɛra a bisimila jamana ye ka kɛ hakaja a jatigiya jamana ye Algérie kɛ yɛlɛma n'a y'a sɔrɔ nin ko dumanbaw n'a y'a sɔrɔ nin fɛn ɲuman ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka segin ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ balimaya ani sigiɲɔgɔnya bɛ ka k'a sababu ye mun b'a bali dɛ yɛlɛma mun b'a bali tuguni k'a fɔ ko Imam Mahamud Dicko fana ka nali tɛ se ka kɛ ko ye o ko kɔnɔ min n'a y'a sɔrɔ an balimaw hakaja Algérie jamana faamaw bɛ se k'o fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye hali n'a tɛ bɛn o ma u farisogo la hali n'a tɛ bɛn o ma u hakili la nka u n'a kɛ hadamadenya sigi yɛrɛ diya kama maanifinya diya kama sigiɲɔgɔnya yɛrɛ hakaja o tɔpɔtɔli gasi o bonya min bɛ maliden yɔrɔ la a m'a tigɛ da o da la min bɛ tali kɛ nin kuma in na an balima kɔni b'a la ka salo fɔlɔ a tɛ ka minɛ ka bɔ daw la fɔlɔ da minnu n'a sɔrɔ olu b'a la k'a ko tiɲɛtigiya kuma minnu dugu bɛ nin ko in na bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ Imam Mahamud Dicko ɲ'a fɔ a bɔcogo jamana in kɔnɔ yan o dɔnnen don filanan kɔsa laban in kɔnɔ a tɔgɔ yɔrɔ jɛkulu dɔ fana na min bɛ tali kɛ coalition des forces pour la république CFR an balima min yɛrɛ ye malidenw caman tɔɔrɔ Imam Mahamud Dicko munna maa dɔw yiri o ko kɔnɔ a n'olu bɛ se ka jɛ cogo jumɛn na hakaja ka jamana yɛrɛ hakaja ka se ka hakaja a dafiribaw nka bɛɛ n'i ka faamuya cogo don bɛɛ lajɛlen n'i ka taabolo don yɛlɛma Imam Mahamud Dicko a yɛrɛ fana hakaja mun y'a bila nin ko in na o fana n'a fɔ cogo don nka a m'a tigɛ da o da la n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen n'i ka faamuya cogo ani ka hakilinaw don yɛlɛma nin bɛɛ lajɛlen bɛ to ko kɔfɛ Imam Mahamud Dicko a ka se ka na wa yɛlɛma yafa tɛ se ka kɛ nin fana bɛɛ lajɛlen ye kɔ Imam Mahamud Dicko a ka se ka na wa a m'a tigɛ da o da la Imam Mahamud Dicko a balima minnu bɛ a kɛrɛfɛ maa minnu bɛ yen sɛbɛnnikɛlaw ka da sumusumu na u k'olu ka da sumusumu sera a dɔw ma koyi nka olu cɛ ka bɔ ko in kɔrɔ ko kuma in tɛ kuma jɔlen ye koyi anw yɛrɛw b'a la k'a mɛn i n'a fɔ aw yɛrɛw b'a la k'a mɛn cogo min na o kuma kuma jatigi t'a don aw kana kala turu kuma in kan nka a m'a tigɛ da o da la ko Bamakɔ ŋunuŋunu caman ni m'i cogo dɔn a caman bɛ laban tiɲɛ na dɛ kunnafoni Nouvelle Horizon ɲɛdankura fɔ b'a kun ye ale bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten tiɲɛ do kɛ an balimaw jala ka kunna nka n'i ye jala fana kɛ ka bitɔn fa a ji a ka kunna cɛ fila walima cɛ saba olu kɔni kɛ ka go k'a min nka n'i ye cɛ 1000 cɛ 100 jɔ ɲɔgɔn kɔ k'u k'a min k'a di ɲɔgɔn ma an balimaw i bɛ taa ka na waati o waati hali n'u ma ban u n'a tɛmɛ a tilancɛ kan kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ min n'a tɔgɔ ko Suwadu Bamakɔ wuladani asepti ko an balimaw olu mago bɛ sigi ka kuma na hakilina dayira ani fɛlata diɲɛ ko ko n'i y'a ye a ma faamu a ɲɛdɔn b'a la jɛrɛw olu de ma fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛfɔ a bɛ nin kuma in fɔ mun na olu ye sɛbɛnnikɛlaw olu ka kafokuluba ye u ka jigiya ta yiriba ye olu ye nka kɔsa laban in kɔnɔ an balimaw olu b'a la ka sigi ka fɔ dɔ laɲini n'a sera ka kɛ o bɛ ɲɛ kosɛbɛ AMRTP ka taa se min bɛ tali kɛ an balimaw min bɛ tali kɛ an balimaw haki ani ka taa se communication kunnafoni ko bɛ tɛmɛ sira o sira kɛ yɛlɛma an yɛrɛ tɛ jɛsa k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa mun na ka barolasigiw kɛ ka ɲɔgɔn na faamu ka ɲɔgɔn sɔn hakili la ani ka ɲɔgɔn hakili la jidi o bɛ kɛ sababu ye jɔrɔnanko bɛ minnu na o jɔrɔnankow na wuli ka bɔ yen ba yɛrɛ bɛ minnu dusukun na k'olu ta ye maa faamu ye faamuyali bɛ di olu ma minnu yɛrɛ ta ye penten kelenw an balimaw miyankaw ni gana minnu b'a kɔnɔ ani dafinw n'olu hakili kɔkɔlen bɛ kosɛbɛ o tuma bere tɛ ta min kɔ o tuma an na bere ta olu kosɔn minnu yɛrɛ b'a faamu ni bere ta ye o tuma a na kɛ ten nin ye min bɛ tali kɛ Bubakari Yaliko ye ale ka ɲɛfɔ ye a ye nin kɛ barolasigiba dɔ senfɛ min n'a sɔrɔ u y'a labɔ kolokololi kama ka ɲɛfɔli kɛ ka kɔkɔli kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ani a ka ja faamuya minnu ka kan ka don a la kɔsa laban in kɔnɔ n'o ye k'a fɔ jango anw jatigiya tabaw an ka denfajala n'an ka denbajala tabagaw an balimaw ha ka ja i tɛ se ka boli ka taa ka cɛ o cɛ to n'i ye boli mugunin sɔrɔ i k'a dɔn ni funfun a tɛgɛ kɔnɔ a k'o mugan a ka boli ni ɲɔgɔn ye o de b'i sen na teliya mun na asepti bɛ se ka taa jɔnni kɔ ninnu kɔ an balimaw kunnafoni ko tɛmɛ siraw n'i ko asepti i ko haki ni maa min ko haki an balimaw hakɛ ja i b'a fɔ ko AMRTP ninnu bɛɛ lajɛlen de ye kibaruya tɛmɛ siraw ye anw sɛbɛnnikɛlaw jafilelaw n k'a fɔ jatalaw ani ka ɲɛsin an balimaw minnu b'a ɲɛfɔ kan arajosow a n'a ɲɔgɔnnaw na munna an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dɛ k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye n'a ɲɛdɔnna o kɔfɛ o la ni maa min kɛra ɲɛfɔla yɛrɛ la faamuyabaga ye e yɛrɛ fana na kɛ walandatigi ye o barisa mun na ale fana bɛ taa ɲɛfɔli min kɛ jamanadenw ɲini an balimaw faamuyali na sɔrɔ a la dɛ barisa maa kunna sirilen tɛ se ka fɛn fɔ maa ye k'o faamu koyi nka ni maa o maa kunna sirilen bɔra
ale yɛrɛ ka kɛ maa walawalalen ye ko kɔnɔ ani maa o maa bi baro kɛ e kɔfɛ o fana na walawala sɔrɔ bari sabu anw cɛ kelen o cɛ kelen i b'a sɔrɔ cɛ 10 cɛ miliyɔn caman de bɛ an kɔfɛ minnu b'a fɔ ni Sanogo m'a fɔ kɔni ne tɛna da la ni Yaliko ma se b'a ka journal la ne tɛna da la ni Tambura ma se b'a ka Hakaja journal la ne tɛna da la ni n'a damandangulu an balima Hakaja o kuma kanuba b'an bɛɛ la janɲɛmɔgɔ b'an bɛɛ la wa fana Hakaja danamɔgɔ b'an bɛɛ la n'anw y'a faamu a bɛ kɛ sababu ye an danamɔgɔw n'an kɔmaw olu fana n'a faamu o tuma na o tɛ taa ɲɛfɔli kɔ o tɛ taa barolasigi kɔ o tɛ taa ɲɔgɔn sɔn hakilina kɔ ale kɔni bolo ko in faamuyabaliya o faamuyabaliya b'a la a ka jan anw kibaruya dilaw de ma ko ninnu faamu o tuma n'u ye anw yɛrɛw don ko in kɔnɔ k'a faamuyali ɲɛfɔ an ɲɛna an balimaw ko in kuru kasɛri bi yɔrɔ o yɔrɔ la ale kɔni bolo a bɛɛ lajɛlen na bɔ o yɔrɔ in na kunnafoni Soir de Bamako Bamako wuladani a fɔ b'a kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw olu ko ten an balimaw ko ni sɛmusoba walima dununkɔrɔba n'ale k'a bɛ kamelenya kuma fɔ sɛmusoba ɲɛna a b'a fɔ k'i t'i cɛ ka bɔ ne ɲɛ wa e ka kamelenya da tɛ tilega ye su ma ko nge ni ne bɛɛ lajɛlen bɛ si k'an jɔ an bo cɛ la e ka kamelenya b'u mun ɲɛ i t'i tigɛ ka bɔ ne ɲɛ wa kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ ne bolokɔrɔ min tɔgɔ ko Soir de Bamakɔ wuladani a ko san bɛ ka bin dɛ nka kasaraw fana b'a nɔfɛ an k'an janto an yɛrɛ la jɛkulu min bɛ nin ko ɲɛ fɛsɛfɛsɛli ani a lariweli kama an balimaw n'an welela Hakaja ko centre de coordination de gestion des crises an balimaw u y'u ka lakolokololiba kɛ min kɛra nin u tɛ kalo tile 12 tɛmɛnen an kɔrɔ u ka jaabi ninnu ma ɲi dɛ an balimaw samiya ma taa yɔrɔ jan fɔlɔ walima samiya Hakaja a ma s'a kuncɛyɔrɔ la fɔlɔ nka jaabi minnu b'a la nin tɛ jaabi sabababaw ye aw k'a lamɛn dɛ ala b'a yɛrɛ sagoya la nka janto yɛrɛ la fana o kɔrɔ cogo de ka ɲi u y'a jira k'a fɔ saa bi ani sisan cɛ an balimaw san ye walankata ko 5 ka don maaw kan kasarabaw bɔra minnu kɔnɔ o dɔrɔn tɛ an balimaw min bɛ tali kɛ san bɛrɛ yɛrɛ la habaw an balimaw subahanallahi o ɲɔgɔn na 5 o de fana sɔrɔla hadamadenw ni tora kasaraw bolominɛw caman de ni tora wa ni ye ji yɛrɛ ka walankata ko 5 in n'i y'a ta k'a lajɛ a ye bawulili caman kɛ a ye kasara caman don du 102 an balimaw a ye tiɲɛni ta ka don olu kan wa fana hadamaden kelen kelen min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a ka degun sera olu ma maa 900 maa 27 subahanallahi an balimaw Hakaja a ko b'a la ka caya o de y'a tɔ ko ɲɛma Hakaja santiri ɲɛma ko ala b'a yɛrɛ sagoya la tiɲɛ don hadamaden kɔni se tɛ Alahu Taala ka boloda cogo foyi la fo n'a kɛra ala wele ani k'i janto i yɛrɛ la ye u b'o ɲini maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ tiɲɛ don an bɛ waati min kɔnɔ samiya don samiya ye bolodacogo caman ye wa an bɛ ka taa waati yɛrɛ min bolo kan o fana o de bɛna gɛlɛya n'a bɛɛ ye barisa dugukolo yɛrɛ barika fitinin min b'a la n'an man cogo dɔn saa bɛna kutun-kutuni min kɛ kɔsa laban in kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye Hakaja a tɔ bɛɛ lajɛlen fanga bɛna dɔgɔya barisa dugukolo bɛna magaya kosɛbɛ sen tun bɛ da yɔrɔ caman na i b'a sɔrɔ an balima n'i ma farati ka sen da o yɔrɔ la n'i ma tɛnɛku a yɔrɔ bɛ jigin ni ye o tuma an k'an kɔlɔsi yɔrɔw fanga bɛna dɔgɔya wa fana yɔrɔw Hakaja u caman bɛ u bɛna jigin n'an ye ka sababuya kɛ dɔ bɛna fara barika nɛɛma Hakaja ani sanji yɛrɛ barika kan o de y'a tɔ sojɔlaw ka kan k'u kɔlɔsi anw bolimafɛnbolilaw ka kan k'an kɔlɔsi hali ka taama ka bɔ kare kɔnɔ ka bɔ nin yɔrɔ in na ka taa nin yɔrɔ in na bɛɛ lajɛlen ka kan k'i kɔlɔsi o de y'a tɔ u k'u bɛ bɛɛ lajɛlen wele an ka janto an yɛrɛ la sotigiw musow denmisɛnw Hakaja an ka janto an yɔrɔ la n'an ye san finen k'an to yɔrɔ o yɔrɔ o tuma i k'i sina sumaya walima i k'i jɔ o yɔrɔnin na janko Hakaja i ni ani bolofɛn bɛ se ka kisi cogo min u k'u b'a ɲini maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ saa kɔni ye hɛrɛ ye nka nin fɛn minnu ye ka bɔ a kɔnɔ nin ye o tuma n'an y'an janto an yɛrɛ la o tuma a ko bɛ bolo kan ka ɲɛsin Hakaja ka bɔ an bɛɛ lajɛlen la ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi kunnafoni Soir de Bamakɔ wuladani a fɔ b'a kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw olu ko ten ko kulu sanfɛ jiri hakilina na k'ale de ka jan ni dugu jiri tɔ bɛɛ lajɛlen a tɛ ko dɔn o de b'a kuma in lase a ma n'o tɛ n'a jiginna dugu ma don o don k'i jɔ a n'a dɔn k'a ɲɔgɔnna suruman tɛ dugu kɔnɔ kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ na to ye min tɔgɔ ko Soir de Bamakɔ wuladani min bɛ tali kɛ Banque mondiale la u ka jɛkuluba bolofara dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Association internationale de développement
wa u ka kan ka fo barisabu sefa wari miliyari mugan bonyango a bɛ se o ma u ye min ta k'a da an ka jamana tɛgɛ kɔnɔ ten ŋami walima u bɛna min da an ka jamana ma an balimaw ka sababuya kɛ dɛmɛ wale dɔ ye dɛmɛ in bɛna kɛ mun ye a bɛna tɛmɛ sira jumɛn fɛ hakilina jumɛn nana n'a ye dɛ aw k'a lamɛn dɛ conseil des ministres dɔ kɛra ministres ka laadala kolokolo dɔ min n'a sɔrɔ a kɛra kuluba masayaso kɔnɔ min kɛra hakaja u ti kalo tile 12 tɛmɛnin na 2026 o kumana an ka kuranko a bɛ se ka jidi cogo di tile 2 in na aw kɔni ɲɛ b'a la o kura kɔni sisan nama a kɛmɛ a tɛ fa a yɛrɛ ye fiyewu an balimaw dɔ bɛ fara o jidi ka cogo di a yɛrɛ kana sa fiyewu bilen an balimaw nin y'an ka jamana faamaw olu ka wuli ka jɔ ye Général Assimi Goïta min ka cɛ Mali faama fɔlɔ a haminanko n'a jɔrɔnankoba ye nin ye o tuma conseil des ministres tɛmɛnin na e ko jaabi caman de ma kɛ nin koɲɛ in na wa sɛgɛsɛgɛliw kɛra dɛmɛbaw bɛ se ka kɛ jumɛn ye dɛmɛ fana kɔfɛ minnu t'u ta tɔnɔ ma da n bɛ 100 d'i ma bi sini n bɛ 1000 ɲini walima o dɔrɔn tɛ n bɛna 1000 d'i ma bi k'i ka hɔrɔnya ani ka maanifinya puruti i la sini Général ko Assimi Goïta ko min ka cɛ Mali faama fɔlɔ a ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ dɛ a kana kɛ dɔrɔn a bafa ni kili cɛ o tuma na ɲɔ bɔnna sɛw girinna kan bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ cɛ ka taa ni yɛrɛ Mali ko kana kɛ ten bilen o de sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu ye a jateminɛ na k'a fɔ dɛmɛbaa minnu bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw nana jateminɛ Banque mondiale a ka ja an balimaw diɲɛ nafolo bondonba olu ka jɛkuluba dɔ bɛ association internationale pour le développement an balimaw association internationale de développement olu ka hakilina dɔw olu taara ba la o bɛ min kofɔ an balimaw an ka jamana kuranko ka yiriwa dɔw don a la a baarakɛ siraw an balimaw fo ka taa se jango an ka laɲinibaw ye min ye bi an ka jamana hakaja a yiriwa sira min bɛ tali kɛ an balimaw an ka kuranko nasira fɛ o bɛ se ka jidi cogo min techniciens ye baara minnu kɛ jaabi minnu sɔrɔla u la kuranko yɛrɛ gɛlɛya minnu b'a la nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra bataki min kɔnɔ o tuma nin association internationale de développement in ko olu bɛ se ka an dɛmɛ a kɛ ja a gɛlɛya kɔnɔ u bɛ se ka an dɛmɛ ni nafolo min ye a filɛ nin ye sefa wari miliyari 19 miliyɔn 744 a n'a kunkanfɛn ɲari-ɲari o dan bɛ u kan o tuma k'u ni foli ka kan nka a bɛɛ lajɛlen bɛna don kalan kuranko a ka ja o de da fɛ wa a bɛɛ lajɛlen bɛna to an ka jamana de bolo anw yɛrɛ de bɛna kɛ a ka ja a ka d'an ye cogo min ani an bɛna bilasira a ka ja an yɛrɛ ka hakilinaw fɛ u tɛna ja tintin kɛ an kan k'a fɔ jaakoya ne de ye nafolo in di aw ma wa f'a ka kɛ ne ta ye o kuma tɛ Général Assimi Goïta o kuma ninnu kɔni fɛsɛfɛsɛra jango sɛbɛn in kan yan Ablaye Diop kɔni ja b'a a kan wa ni kuranko minisiri u ko nin na kɛ yiriwakoba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma u fɔra kosɛbɛ Général Assimi Goïta min ka cɛ Mali faama fɔlɔ fɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi bi sɔrɔ ni sira o sira ye Alahu Taala k'a kɛ ten kunnafoni soit dɔ Bamakɔ bolonɔ kun do bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw olu ko ten a ma tigɛ da o da la a tuwo a kunuwo sɔgɔsɔgɔ kɔni n'a bɔnɛ tɛ o n'i m'a tu i n'a kunu kunnafoni lase sɛbɛ a ka ja waati b'an kɔ k'an dɔ nka an tɛna taa yɔrɔ jan bilen barisabu samɛkaw olu fɛ yen nɔ an balimaw den tangani dɔ kun suyɛnna ka bɔ a ba bolo a bolo dara ka ten ŋami an balimaw hakaja polisilakaw fɛ minnu filɛ Kati ani Jago ni ɲɔgɔn cɛ Kati ni Jago ni ɲɔgɔn cɛ hakaja ko polisiw ye tɛgɛ da a kan ye hakaja 14e arrondissement polisiw ko olu de baara in kɛ nin den tangani yɛrɛ taara cogo di dɛ ale yɛrɛ bangenen tun bɛ a ba fɛ kalo 2 bɔɲanko ba in kɔni wulilen kɔfɛ k'a bɛ taa seli ka taa Alahu Taala wele o kɔnɔna na a na kɛ muso dɔ ɲɛraki dɔn bɛ sigida kɔnɔna na ale nana bɛna den filɛ la ba in kɔni wulila selijita ani seli yɛrɛ waatinin kɔnɔna na a filɛ k'i to den filɛ yɛrɛ la ten dɔrɔn ka den ta ka tɛmɛ n'a yɛrɛ den kelenw o tuma nka o don na an kɔrɔ sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛw taara sɔrɔ fɔ Jago Kati kɔfɛlaw la a n'a ka kamalen jalaki dɔ kun do an balimaw min bɛ wele nanzarakan minɛnw fɛ ko copain a n'a ka copain kun do e ni copain e ko copain ni ale bɛɛ lajɛlen ma kɔlɔlɔ sɔrɔ a la de parce que u bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna u bɛ 14e arrondissement polisiw bolo sɛgɛsɛgɛli ni a ka ja a tɔw bolo kan u ka sɔrɔ ka taa jira sariyatigiw la an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin kunnafoni ninnu Ala ka ninnu bɔ an ka jamana kɔnɔ ninnu tɛ kibaruya ɲumanw ye minnu n'a sɔrɔ jamana b'i yɛrɛ sɔrɔ ninnu kɔnɔ Ala ka hakilisigi d'an bɛɛ ma muso o muso
den sɔrɔli ka gɛlɛn dɛ fo ka taa fɔ ko dɔwɛrɛ fana b'o o ta ka taa n'a ye an balima nin tɛ ko ɲuman ye ala ka nin hakilinaw bɔ an na o de fana na dansigi kibaruyaw la bi dɔgɔkun kibaruya bɛɛ la Burama Sanogo ye minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma n'ala ye dɔgɔkun yɛrɛ jira n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o gisɛ n'a ka jamakulu k'u fɔ kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn Yusufɔ ka taa se min bɛ tali kɛ an ka surakakɛ ma Sibi k'a fɔ ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Ayidara ma Sirifukɛ Grand B tun bɛ arajo kɔnɔ ka kumakan sanuman sama ka bɔ a kɔnɔ k'o lase aw ma ntɛnɛn bɛ ala bolo ala k'o fara an si kan